Bɔlɔnya ye siya ye nɔrɔjuguya balani lo min na kabini lawale. Seni sanfo sanji 20 kɔ bi o kalama kabini keli. Ko ni fula bɔlɔmuso ma ko n'a janya ɲɔgɔn la ɲɔgɔn ye wula sɔgɔma ko dɔ bɔ janya na fana y'a mɛn ko n'a fula ɲɔgɔn ne ti o filara kelen bɛ sa so n'a jana ɲɔgɔn ye kɔni a ti ka wari ban sa ti fɛ kɛ fantan ye fana. Mɔgɔ mangoyani lo kanu sira kan bɔlɔmuso lo. Awa Baro ye ɲani gɛma n'a fiman bɛɛ ye o kora. Ni kamalen dɔ kɛra ɲɔgɔn fɛ a bɛ nafa ɲɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ ye. N'o y'o kamalen tɔgɔ sɛgɛsɛgɛ k'a lɔ dɔrɔn o bɛ taa f'a ɲɛna k'e bɛ tugura nin de kɔ k'i t'a siya la ko bɔlɔ ka kɛ sababu ye i yɛrɛ y'i den sɔrɔ ni dɔw ye u bɛ taa k'o to i n'i den bɛɛ. Ne ka den premier yɛrɛ bɛ ne bolo a bɛ ni san 14 depuis a wolola ka kɛ den a fa kɛ ma dɔrɔmɛ 1 ma ko ɲa ye k'a sababuya kɛ bɔlɔ ko ɲa. Kelen minnu bɛ poro ka furu ni siya wɛrɛw ye sɛgɛn dan o sigida ra an ye Korotimi Tiyoro sɛgɛrɛ a ka gaso ra. Ni ko bɛ tan i b'a ye i bɛ dɛndɛn ele bɛ dɛndɛn mɔgɔw bɛ ɲuguira dɔw b'a ye comme i ti buna adamaden quoi. N ka furu kɛra cɛ ni ka mɔgɔ caman ma sɔn ka na ka sababu kɛ bamusoman ma sɔn ko dɔ tun bɛ a ye bɔlɔmuso ta ye wari tun b'a fɛ donc k'a ye bɔlɔmuso ta a tigi benna. Ele cɛ bɛ baara de kɛ. N cɛ bɛ commerce le kɛ. A y'i furu ni dɔ bɔra ka jago ra wa? Ni dɔ ma fara kan dɔ ma bɔ a ra. Ka kɔn furu ɲɛ ale ka sunguriya ma nɔgɔya bolo fiyewu. Bon yanni n bɛ furu n tun ye den sɔrɔ ni cɛ dɔ ye mais sincèrement a tun tɛ n siya lɔn mais après l'accouchement k'a nana n siya lɔn donc a y'a yira n na k'a fɔ sincèrement ale bɛ n fɛ mais ale ka famille tɛna n ka siya accepter. Janfanjugu palon jɔmaya ka taa diɲɛlasigi kasa ci Awa Baro nun na i n'a fɔ a ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn kɔ. I bɛ maloya ka bɔ parce que souvent tuma dɔ la i yɛrɛ bɛ to taama na ten groupe dɔw sigilen u b'a fɔ an m'an den tatɔ yan bɔlɔ ou soit u b'i tatɔ to ten u b'i tɔgɔ lɔn u b'i fɛn bɛɛ lɔn u bɛ sin ka fɛn ma dɔrɔn ko bɔlɔden somɔgɔw tuma dɔ yɛrɛ nana kɛ ne y'an ka lu yɛrɛ bila pewu ka taa to wali lu yɛrɛ kɔnɔ pour que i ka sigiyɔrɔ sɔrɔ quoi. Hali sisan ne dɔgɔnin dɔw u y'a ta ka di cɛ ma zeni bɔra a ka na kɔgɔ bɛɛ bila kɔɲɔlon bɛɛ bɔra an ka kari kɔfɛ ta dɔ taara fɔ zeni ye ko bɔlɔ kɔgɔ nin tora yen. Ni hakilisigi tɛ bɔlɔnden caman ka kalan bɛ fereke sira kan ala ni kɔrɔmatigɛni bolo Bintu Kulibali ale y'a ta kɛ musokisɛya ye. Donc école kɔni na ne kɔni n kɔni yira ne ka bɔlɔya ma ne bali ne ka kalan foyi le ma ka ne bila ka ne ta primaire la ka taa bila secondaire la université kɛ voilà à l'heure la n sigini ye ne master 2 le bɛ fɛ. A bɛ musow ra wa a bɛ cɛw yɛrɛ la fɔlɔ. Sunkalo Konate ale ye kalanden ye sanfɛ bon na bi a nana bɔ a ka karamɔgɔ kɔrɔman ye. Bon waati dɔ i b'a ye e tora kelen quoi e tora kelen groupe nin bɛ former mais u ma e don groupe nin na parce que e ye bɔlɔ ye parce que ko bɔlɔ ka ko tɛ taa voilà ko ni bɔlɔ jɛna par exemple n'i bɛ ɲɛfɛ par exemple i bɛ se ka si kɔ il y avait des bɔlɔn mais olu y'a fɔ k'olu ye dafe ye ka bɔlɔn ka fani don journée culturelle na ne kelen de tun b'ale kɛ université la. Tɔɲɔni barika bonyani ale bɔlɔnw tɛ baara sɔrɔ diyara Seydou Dayon a y'an seere. Artiste dɔ tun b'an fɛ a tun bɛ dɔnkili la mais an yɛrɛ y'a encourager komi bɔlɔn don a ka banba ka dɔnkili bɔ wula bɔlɔn fana bɛ lɔn directement bon mun ni jouera ni a ka patron y'a gɛn ka bɔ baara la muso n'a ka den 4 bon ko parce que ale tun b'a lɔn ko bɔlɔn don. Walisa ka ɲɛyɛlɛ don o tagaborow kan Seydou Dayon ale ye gafe bila sen kan a bɛ bɔlɔw ka landa u ka kɔrɔlen ko a n'u ka tɔɔrɔ n'u ka sɛgɛn lakari yɔrɔ min. An y'a ɲini a fɛ a ka dakuruɲɛ kelen fɔ an ye bɔlɔn buruju kan. Voilà bɔlɔn yɛrɛ bɔra julaw kɔnɔ de ça veut dire que ni bɔlɔn buruju ta o bɔra Guinée Conakry voilà mais maintenant kɛlɛ min kɛra bɔlɔn ni minnu nana ka na k'o bɛ royaume ninnu sigi ni kɛlɛ caman minnu kɛra olu nana ni bɔlɔn ye olu minnu ye kɛlɛ kɛ ni bɔlɔn ma se bɔlɔn kɔrɔ ni olu tilala k'a fɔ bɔlɔn ma tuguni mɔgɔ minnu y'an bɔnɔ an ka kɛlɛ la an bɔnɔbagaw nana kɛ bɔlɔn ye donc minnu ma se sɔrɔ ni olu de commencera ka bɔlɔn mangoya mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ a y'a yɛrɛ kɔrɔsiwra. Mɔgɔw bɛ yen minnu lanulu bɔlɔnw na n'o bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ n'o ye kasi tɛ sɔrɔ min na i n'a fɔ Lasina Tarawele ɲɔgɔn. I fɛrɛ ka minɛ kuma kɔrɔ la can kɔrɔ tɛ quoi ba ne sigi n'o ye ne ko caman kɛ n'o ye
gasi ma ne sɔrɔ depuis ne san 20 ka ko fɛ problème a donni n'o cɛ dɔɔni kɛra duguduguni na ni Sigɛni min ye Jɛnɛba Daɲɔn ye ale b'a fɛ bɔlɔndenw k'o yɛrɛ yira i n'a fɔ Burkina den tɔw n'i y'a fɔ a tigi ɲɛna n'a bɛna a ka mɔgɔya kɛ ne ye a b'a ka mɔgɔya kɛ ne ye a kan ka siya nin dogo n'i y'a ye b'a dogo la ko dɔ de kɔni b'a la fɛn dogota de ma ka go ale ni o dalɔni tɛ a yirara ko bɔlɔn bɛ sɔrɔ Burkina tilebenya fan fɛ siya ma i n'a fɔ province ɛkɛ 6 ɲɔgɔn na